سورة ياسين. Yasin ni sura ye. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 83 آية. Aya 83. نزلت A jiginna بعد سورة الجن. Jinɛw ka sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Ale sura ye fasamantiya caman nana a la. Ciden kɔ sallallahu alaihi wasallam, a y'a nata a ka mantɔn bɛɛ kan nin sura in durusi dɛ, nin ka kɛ a mantɔn bɛɛ dusukun na. Ah, sabu ladilikanw b'a kɔnɔ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. ياسين. Yasin, Allahu alam bi muradihi. Kuranna harifu minnu bɛ sura daminɛw na, nin fana y'o ɲɔgɔn de dɛ. Ah, والقرآن kɔrɔ o bɛ segin ka taa الحكيم. Ala ma. Maa min bɛ kɔrɔ wɛrɛ fɔ a la min t'o ye, o tɛ kɔrɔ sahalen ye dɛ. Ah, sigirifin don i n'a fɔ an tɛmɛna mun ɲɔgɔnna kan. والقرآن الحكيم. Ala ko n ye n kali ni Kuranna ye min kiiri bɛnnen don dɛ. إنك لمن المرسلين. Wallahi, e ciden, i ye cidenw dɔ ye dɛ. E Muhamadu, a makankaw b'a fɔ k'i tɛ ciden ye wa, Ala kala i ye ciden dɔ ye dɛ. على صراط مستقيم. Wa i bɛ sira kan fana, sira min n'o tilenlen don. تنزيل العزيز الرحيم. Se masa ka jigin fɛn de ye Kuranna in ye dɛ. لتنذر قوما O kosɔn i ka mɔgɔw kun gosi ما أنذر maa minnu آباؤهم faw kun ma kun gosi dɛ. فهم Olu غافلون. ye ɲinɛbaw ye, sabu makankaw ciden fɔlɔ kun ma c'u ma dɛ. Aa, Makan ciden fɔlɔ o de filɛ ye dɛ. Makankaw, kabini Makan sigira, mu ciden minnu y'a sigi, kabini olu fatura, awa ciden wɛrɛ ma ci Makan. لقد حق القول Ɲɛ yɛrɛ la, awa kumakan wajibira على u أكثرهم caman de kan dɛ. فهم لا U tɛ يؤمنون. limaniya dɛ, n'o tɛ maa caman, awa tasuma donni wajibira maa caman min kan, olu tɛ kana dɛ. N'i y'a f'u ye cogo o cogo, u t'a dabila. Kafiri minnu ni tasuma dɔw wajibira kan, musiriki minnu ni tasuma dɔw wajibira kan, olu tɛ ladilikan mɛn dɛ. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. Ala ko an ye gangalan de kɛ o kan na, nɛgɛ o de bɛ don o kan kɔrɔ lahara don na. فهي إلى الأذقان. O nɛgɛ in bɛ taa ka taa bɛn o kan kolo ma. فهم مقمحون. Olu ye u ɲɛ kɔrɔtaba ye dɛ, u b'u kun de kɔrɔta k'u ɲɛ bɔ sa. Jahanama bɛna jɔ u ɲɛ kɔrɔla la, a u t'a fɛ k'a lajɛ dɛ, u tɛ se k'o kun bere. Aa, n'a yeli man di ye, i b'i kun bere, nka lahara don na, nɛgɛ de bɛ k'u kan kɔrɔ k'a bɛn tasuma ma. Tasuma kɔnɔna bɛ télévisé ye, juguman min b'a kɔnɔ, o k'o ye fɔlɔ yanni u ka don a kɔnɔ. Wa u b'u kun kɔrɔta dɛ. وجعلنا من بين أيديهم سدا. An ye gerenna de kɛ u ɲɛ kɔrɔla la. ومن خلفهم Ka سدا. gerenna kɛ u kɔfɛla la. فأغشيناهم An y'o fiɲɛ k'u u ɲɛ tugu. فهم لا O tɛ يبصرون. yeli kɛ dɛ. Aa, ni maa min awa dusukun datugura, a ɲɛ tugura, i bɛ mun faamuya? A tulo tɛ tiɲɛ mɛn, ɲɛ tɛ se ka tiɲɛ ye, dusukun t'a faamuya, o tigi bɛ sa nkalon na dɛ, o bɛ sa filankafoya la. وسواء عليهم Adama ka kan o maa sugu ma, i ye أأنذرتهم olu kun gosi o أم لم wala n'i ma تنذرهم olu kun gosi, لا o يؤمنون. tɛ limaniya dɛ. إنما تنذر من اتبع الذكر Ne maa de kun gosi, maa min tugura kɔfɔli kɔ وخشي ni ka الرحمن siran hinɛ labɔlen masa ye بالغيب. Tunga na, i فبشره k'o tigi kibaruya ni بمغفرة jurumu yafa ye وأجر ani sara min كريم. ka bon dɛ. إنا نحن نحيي الموتى Anw Ala de bɛ safuraw ɲɛnamaya. ونكتب ما N bɛ قدموا fɛn sɛbɛn fana, u ye min kana ka bila ɲɛ fana وآثارهم. an'u nɔ. I bɛ ka fɛn fɛn kɛ, a bɛ ka sɛbɛn. A i ka nɔ, a bɛ baara ɲuman nɔ, a bɛ sɛbɛn, baara jugu nɔ, a bɛ sɛbɛn. I bɛ taama min kɛ ka taa saliyɔrɔ la, i taama nɔ, a bɛ sɛbɛn, i taatɔ, i segintɔ. I bɛ taama min kɛ ka taa kalanyɔrɔ la, i taatɔ, a bɛ sɛbɛn, i segintɔ, a bɛ sɛbɛn. Ciden sallallahu alaihi wasallam, a ka misiri kɛrɛfɛ, a kɛnɛba dɔ tun bɛ yen, kɛnɛ lankolon. Bani Najar, olu a ka saba dɔw, olu ka du kun ka jan misiri la. Aa, olu y'a ɲini sa k'u bɛna yɛlɛma misiri kɛrɛfɛ k'u ka du dilan yen nɔ, o n'a surunya misiri la. Aa, ciden ko a ye to a ka place na dɛ. Aa, a nɔ de bɛ sɛbɛn. N'i ka du ka jan misiri la, i ka baraji ka ca min ka du bɛ misiri kɛrɛfɛ dɛ. Ɔ, ne min bɛ misiri kɛrɛfɛ, n'ale y'a sen sendanya damadɔ la dɔrɔn, a bɛ misiri don, a bɛ bɛɛ don misiri la. E min yɔrɔ ka jan, e de ka baraji ka ca dɛ. Aa, e bɛ sendanya caman de ta. Hali ciden ka saba dɔ tun bɛ yen nɔ, ale ka du ka jan bɛɛ ye, ale ni misiri ka jan bɛɛ ye, nka ale bɛ bɛɛ kɔn misiri la fana. To n'i ka du ka jan misiri la, i bɛ wuli joona. Wa min ka du ka so misiri la, o bɛ sigi de ko fo ni waati sera. Ni waati surunyana, ale bɛ wuli dɔrɔn, a bɛ se ka retard ta. Wa ciden ka sabaki, ale tun bɛ bɛɛ kɔn. Dɔ k'a ma ɛ k'i t'a lajɛ i ka fali san. A Madina saw ka ca a la, bunteniw ka ca, kinw ka jan ɲɔgɔn na. A i bɛ to ka yɛlɛ fari ka tilegan fɛ ani dibiw la. Ɛ, ko ale t'a fɛ a ka jigiyɔrɔ ka kɛ misirida la dɛ, k'ale b'a fɛ a ka sendanya in bɛɛ ka jate a ye de, ka bɔ a ka so fɔ misiri wa. Ciden ko ala y'o bɛɛ k'i ye, i natɔ, i taatɔ, i sendanya in, a bɛɛ bɛ jate i ye dɛ. وكل شيء Fɛn o fɛn fana, أحصيناه an y'o jate minɛ في إمام مبين. Kitabula n'o bangenen don dɛ. Fɛn o fɛn n'i y'a kɛ, a bɛɛ sɛbɛnnen don, a tɛ tunu. واضرب لهم مثل أصحاب القرية. Ala ko ciden ma, i ka dugu ko ka misali gosi i ka mantɔn ye. إذ جاء المرسلون. Tuma min na ni cidenw nana o dugu in ma, o de filɛ Antakiya dugu ye. إذ أرسلنا إليهم اثنين. Tuma taa se n'an ye ciden fila ci u ma. فكذبوهما. U ye ciden fila in nakari, u ma sɔn u bolo. فعززنا بثالث. An y'o sɛmɛntiya ni ciden sabanan ye, k'o kɛ ciden saba ye, o kana ɲɔgɔn tiɲɛtigiya. وقالوا Ciden ninnu kɔ, إنا إليكم مرسلون. O ko anw ye cidenw de ye ka na aw ma, an cira aw ma dɛ. قالوا Awa, dugumɔgɔ ninnu kɔ, ما أنتم إلا بشر مثلنا. O ko aw tɛ dɔwɛrɛ ye fo farikolotigi komi anw ɲɔgɔn. وما أنزل الرحمن من شيء. O ko hinɛ masa ma foyi jigi dɛ. إن أنتم إلا تكذبون. Aw tɛ maa si ye f'a bɛ nkalon de tigɛ dɛ. قالوا Awa, dugumɔgɔw kɔ, Rabbuna. Cidenw k'u ma, ربنا o k'an tigi يعلم إن أنا إليكم لمرسلون. Inna قالوا ربنا o k'an mari يعلم an mari b'a dɔn إنا إليكم لمرسلون. Wallahi, anw ye cidenw de ye ka na aw ma dɛ. وما علينا إلا البلاغ المبين. Foyi t'anw ma fo laseli, laseli min bangenen don. An ta ye an kana ci ka lase dɛ, Ala y'an ci de dɛ. قالوا O ko إنا تطيرنا بكم. O ko an tɛrɛ juguyara n'aw ye dɛ, a ka nin cidenya kuma in, kabini an y'a daminɛ, ko b'a la ka gɛlɛya dɔrɔn, ko b'a la ka gɛlɛya dɔrɔn, a t'ala ka nɔgɔya dɛ. لئن لم تنتهوا N'a ma ka ciden kuma dabila, an لنرجمنكم. kalila f'an k'a fara cɛro, an b'aw bɔn kaba la k'aw faga dɛ. وليمسنكم منا عذاب أليم. Jangata bɛ n'aw sɔrɔ kaba yɔrɔ la, jangata min n'o diminen don dɛ. قالوا Awa, cidenw ko طائركم معكم. aw ka tɛrɛ juguya a b'aw yɛrɛ de nɔfɛ dɛ, anw nɔ taara, an bɛ k'Ala ka cikan de lase. N'a ko anw tɛrɛ man ɲi, tɛrɛ juguya t'an nɔfɛ dɛ, aw ka tɛrɛ juguya a b'aw yɛrɛ de nɔfɛ. Tɛrɛ ye jogo de, ni jogo ka ɲi, i tɛrɛ ka ɲi, ni jogo man ɲi, i tɛrɛ man ɲi dɛ. Wala ko aw ka jogo, aw ka tɛrɛ a b'aw yɛrɛ de fɛ. Filɛlikɛlaw bɛ tɛrɛ min fɔ, o ye nkalon de dɛ. Aa, k'a fɔ min bɛ taama ta, min bɛ jɔ ta, min bɛ filɛli kɛ tan nɔ, ka o jateminɛ ko a tɛrɛ man ɲi, ɲɛ t'o la dɛ, o ye nkalon dɛ. O ko a ka tɛrɛ juguya a b'aw yɛrɛ de nɔfɛ. أئذ ذكرتم. Yala n'aw aw waajura k'aw hakili jigin dɔrɔn, a n'a fɔ k'anw tɛrɛ, anw tɛrɛ man ɲi aw بل la. أنتم قوم مسرفون. Aw ye mɔgɔ ye, aw ye tiɲɛnikɛla dɔ ye dɛ. وجاء من أقصى المدينة رجل. A ma ɲɛ sa, o jɔra cidenw nɔfɛ ko n'u ma cidenya in dabila k'u b'u fa. A o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Habibu Najar, ale cɛ in a tubira. A wa a y'a sɔrɔ banaba de tun b'ale la, bana min n'u b'a fɔ a ma ko kuna, a b'i bolonkolon tigɛ, a b'i sɛmɛnkolon tigɛ. O banaba in tun b'ale la, a yɛlɛmana bolo kɔrɔ, a bɛ bolow ladon, a bɛ kipew la. San 70 a y'o de kɛ ka bolow ladon walasa a ka bana ka kɛnɛya, nka bana ma kɛnɛya. San 70 tɛmɛnen kɔfɛ sa, ani ciden ninnu ye ɲɔgɔn ye, olu y'a wele ka taa Ala ma. N'i tubira ni Ala ye, an fana bɛ se ka Ala deli a k'i kɛnɛya. Aa, olu ye Ala deli, Ala y'a kɛnɛya. O la a tubira. Nka a ka silamɛya a bɛ k'a dogo dugumɔgɔw la fɔlɔ. Ɔ tuma min na ni awa dugumɔgɔw nana jɔ ciden ninnu nɔfɛ ta k'u b'u faga, ɔra ale nana taa ni ka na a ka silamɛya lankelemaya. A ko cɛ dɔ nana ka bɔ dugu yɔrɔ jan na, a bɛ teliya. Nin ciden ninnu bɛ Isa kɔfɛ de wa ou bien? Ɔ dɔw y'o fɔ kɛ k'a fɔ bɛ Isa ni ciden kɔ n cɛ, a bɛ se ka kɛ awa ɲɛfɛ fana. Qala ya qawmi. Ayiwa, ale ko n ka mɔgɔw. Ittabi'u ittabi'u al-mursalin. A ye tugu cidenw kɔ dɛ. Ittabi'u man la yas'alukum ajran. A ye tugu maa kɔ, maa min t'aw ɲininka sara la. Wa hum muhtadun. Wa u kandalen don fana dɛ, u tɛ sara ɲini aw fɛ. Maa minnu don, maa kandalenw don dɛ. Ee, u kandalen don, e y'o dɔn cogo di? Aa, o kuma in porokotola la. U ko e b'a fɔ k'u kandalen don, e b'o kalama. Wa ma liya. Ɛ, ko e yɛrɛ, e yɔrɔ, e yɛrɛ b'u nɔfɛ wa? Ɛ, a ko mun bɛ ɲɛ? La a'budu alladhi. Ni tɛ masa bato. Fatarani. Masa min ye n dan, mun na n t'o bato? O m'a fɔ an ka Ala de bato wa? Han? A, mun na n tɛ masa bato, masa min ye n dan? Wa ilayhi turja'un. Wa a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa o masa in de ma dɛ. Attakhidhu min dunihi alihatan. Yala ne ka batofɛn wɛrɛ minɛ min tɛ Ala ye wa? In yuridni rahmanu. Ni hinɛ masa ye laɲini ni tɔɔrɔ ye. La tughni anni shafa'atuhum shay'a. Olu ka sɔrɔdɔnni tɛ foyi kaari ka bɔ n ma dɛ. Ɛ, ni hinɛ masa ye tɔɔrɔ min laɲini ni ye, o ka deli se ka foyi bɔ la. To ale y'a ale y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ. A ye san 60 kɛ boliladon na walasa boliw k'a ka bana in bɔ a la. O ka deli kɛ Ala ye, k'Ala deli a ka bana in kɔrɔta. N ko ma se ka foyi foyi bɔ bana na. Aa, a ko mun na n tɛ limaniya ni hinɛ masa ye? Wala yunqidhuni. Olu ka sɔnɔdɔnni tɛ se ka foyi kari ka bɔ ma, o tɛ se ka n kisi fana. Inni idhan lafi dalalin mubin. Ni ne tugura o kɔra, ne ora ne bɛ fili la, fili min n'a bangenen don ka tiɲɛ tɔ ka tiɲɛ faamuya ka ban tiɲɛ ma. Ni ne y'o kɛ, ora n bɛ fili la, fili min bangenen don. Inni amantu bi rabbikum. Wa ne kɔni limaniyara n'a mari ye dɛ. A y'a ka limaniya bila kɛnɛ kan. A ko ne limaniyara n'a mari ye. Wasma'uni. A ye lamɛn, bɛɛ k'a mɛn koyi. Dugu bɛɛ jɔ, mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan. A ko a bɛɛ k'an kan mɛn, ne limaniyara n'a mari ye dɛ, a bɛɛ k'a mɛn. Qila udkhulil jannata. A y'o fɔ yɔrɔ min na, a n'u ka girin ka d'a kan, o bɛɛ kɛra kelen ye. O girinna ka d'a kan k'a talo k'a bin ka yɛlɛ a kan n'u ka samara da kelen o samaraw ye ka taama taama kan. Ni min taama taamana kan, n'o sɛgɛnna, o bɛ jigin, mɔgɔ wɛrɛ bɛ yɛlɛ. U bɛ dɔ don a kan, ni min sɛgɛnna, o bɛ jigin. O taama taamana ka tɛn dɔ de k'a kolo n'a bu bɛɛ kari kari k'a ni dugukolo dalakɛɲɛ yɔrɔnin kelen. K'a ko a limaniyara ni a mari ye. A y'a fɔ yɔrɔ min na, u girinna ka d'a kan k'a talon k'a bin ka yɛlɛ a kan n'u ka samaraw ye ka taama taama a kan. Ni min sɛgɛnna, o bɛ jigin, dɔ wɛrɛ bɛ yɛlɛ. Min mana sɛgɛn, o bɛ jigin, dɔ wɛrɛ bɛ yɛlɛ, ka taama taama a kan k'a ni dugukolo dayɛlɛ dalakɛɲɛ na. Qila udkhulil jannata. Wa Ala k'a ma, a ko don alijana na. Qala ya layta qawmi ya'lamun. Ee, a ko ne natara hali ne ka mɔgɔw kun ye nin dɔn sa. Ɛ, ale ka mɔgɔw ɲɛna u ye kojuguba de k'a la, ja u ye koɲumanba de k'ale ye. Ale sara dɔrɔn, a ni bɔra ka ban direct k'a ka taa alijana na. Sabu serifure ni bɔra, o bɛ taa alijana de kɔnɔ direct. U bɛ taa bila alijana kɔnɔ jagi la, u bɛ yala ni alijana kɔnɔ yanni lahara don ka se. Wa ale ni bɔra yɔrɔ min na dɔrɔn, Ala k'a ma k'a ka don alijana kɔnɔ. Bima ghafara li rabbi. Han, Ala ka cidenw dɔ kɛ, Ala m'o de fɔ sisan. Ala de bɛ ka kuma k'ale ye ciden fila ci, o kɔfɛ ka sabanan fara a kan. Ala ka cidenw don, o ciden saba bɛɛ de cira dugu kelen ma. A o k'a ma k'a ka don alijana na, a ko ne natara hali ni n ka mɔgɔw kun ye nin dɔn dɛ. بما غفر لي ربي N'u kun ye dɔnni kɛ ni fɛn ye, n mari ye yafa min kɛ n ye, وجعلني من ka المكرمين kɛ maa bonyanen ye. Ala ye bonya min da n kan de, hali ni n ka mɔgɔw kun y'o dɔn, olu ɲɛna u ye jugumanba de kɛ ne na, ja u ye hɛrɛba de kɛ ne ye dɛ. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء. Ala ko a ma jiginni kɛ a ka mɔgɔw kan a kɔfɛ kabini kɛlɛdenw na ka bɔ sanfɛ, ka bɔ ka kɛlɛdenw wuli sanfɛ ka na Abibu Najari ka na a tajuru sara dugumɔgɔw la. Ala k'a m'o kɛ dɛ, k'a fɔ ka jama wuli ka na, jama de ye nin kɛ a la dɛ, k'a fɔ an fana ka jama wuli sanfɛ ka na ka na ta in ɲɔgɔn sara u la. Ala ko an m'o kɛ dɛ. وما كنا منزلين. An ma kɛ kɛlɛdenw jigibaa ye. إن Kɔnɔ ye كانت إلا صيحة واحدة ko kɔni kɛra sɔngɔkan kelen pe de ye, فإذا هم n خامدون. b'a sɔrɔ u bɛ du fana dɛ, olu y'u ka baara kɛ. Han, Ala ko ka kɛlɛdenw wuli ka na u kama, a y'a m'o kɛ. Malika Jibira de nana jɔ u ka dugu da la. Han, sɔgɔma joona, kulukan kelen dɔrɔn, a ma tu cɛ la, a ma tu muso la, kaɲa kelen dɔrɔn, u bɛɛ du fana. A bɛ komi tasuma mɛnɛ, n'i nana ji yɛlɛma a kɔnɔ, a bɛ sa cogo min. Dugu bɛɛ sumayara, a bɛɛ sara. Kaɲa kelen dɔrɔn, bɛɛ jara ka kɛ mugumugu ye. Danfɛnbaw b'Ala bolo koyi, ni Ala ka danfɛn dɔ de ye. A ma tu maa na, a ma kuma maa fɛ, kaɲa kelen dɔrɔn ka na kulokan bɔ, kulokan in de ma k'u la, u bɛɛ sara dɛ. يا حسرة على العباد. Ala ko nimisa bɛ jɔnw ma. ما يأتيهم من رسول Ciden si tɛna u ma إلا كانوا به u bɛ يستهزئون. yɛlɛbuna kɛ n'o ciden ye dɛ. Maa kan ka awa hinɛ Ala ka jɔnw ma dɛ. Ciden fɛn fɛn nana ka na ci ka laf'u ye, ka na ci ka lase u ma, i b'a sɔrɔ u bɛ yɛlɛbuna de kɛ o tigi la dɛ, o tɛ sɔn. ألم يروا Yala olu ma dɔn wa كم أهلكنا قبلهم من joli joli dɔ na ɲɔgɔn القرون halaki ka kɔn olu ɲɛ kabini waatilamɔgɔ caman na? أنهم إليهم لا Olu tɛ segin يرجعون. ka n'u ma dɛ. Mɔgɔ taara ka bɔ nin diɲɛ na, o tɛ segin ka na diɲɛ na tugun, o kɔni fɔlara. وإن كل Wa kelen kelen bɛɛ لما جميع walayi bɛɛ ye farankanba ye. لدينا Anw مهضرون. wala yɔrɔ a bɛɛ ye nafɛn ye dɛ. Lahara dɔ na, bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɛ. Diɲɛ kɔni na, n'i taara i tɛna dɛ, nka lahara bɛɛ lajɛlen de bɛna yen nɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ. وآية لهم الأرض الميتة Ala ko kabako bɛ hadamadenw ye dugukolo jalen n'a أحييناها ɲɔgɔn ɲɛnamaya وأخرجنا منها ka حبا fɛn kisɛw bɔ a la, فمنه u bɛ يأكلون. dumuni k'o la dɛ. O ye kabako ye dɛ. N'i bɛ fɛn kisɛ jalen ye, a bɛ fala samiya fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ nin fana kɛra su ye, don dɔ la i bɛ kunun dɛ. وجعلنا فيها جنات An ye nakɔ foro kɛ dugukolo la من نخيل kabini tawaro la وأعناب ani rɛzɛnw. وفجرنا فيها من An ye العيون bɔli kɛ a la kabini ji ɲɛw na dɛ, ليأكلوا من ko to ka ثمره dumuni kɛ awa a jiridenw na. وما عملته Olu أيديهم bolo ma baara dɛ. أفلا يشكرون. Yala o tɛ barika da Ala ye wa? A fɛn b'a bolo de, a ka sumanw, a ka baganw, aw ka fɛn dilanlen tɛ dɛ, Ala de y'a d'aw ma. سبحان الذي Masa ka saniya خلق الأزواج كلها masa min ye fasɔn bɛɛ lajɛlen dan مما تنبت الأرض ani fɛn na dugukolo bɛ min falen ومن ani ka bɔ أنفسهم olu yɛrɛ la ومما لا ani u tɛ يعلمون. min dɔn, Ala de ye nin bɛɛ dan dɛ. وآية لهم الليل Kabako bɛ adamadenw ye su, نسلخ منه النار an bɛ tile bɔsɔ ka bɔ o la dɛ. I b'a ye awa tile bɛ bɔsɔ ka bɔ su la, su bɛ bɔsɔ ka bɔ tile la. Han, yɛlɛ bɛ bɔ dibi la, dibi bɛ bɔ yɛlɛ na. Han, a tɛ k'a fɔ su de bɛ taa ni yɛlɛ bɛ na, ni yɛlɛ bɛ taa ni su bɛ na. Ayi, Ala b'o kɛ ka ɲɔgɔn datugu dɛ. Su bɛ an fɛ yan nɔ sisan, n'an b'a fɛ ka su ye, an bɛ se ka daw ni finɛtiri ninnu bɛɛ tugu, an bɛ se k'an yɛrɛ ye su la. An t'an yɛrɛ ye dibi la. Ɔ, dibi in tun bɛ yɔrɔ jumɛn n'a bolila ka na? N'i ye dɔw ɲininka ko su bɛ yɔrɔ jumɛn sisan, aa, u b'a fɔ ko su bɛ Azi sisan nɔ, su bɛ Azi. Tile b'anw fɛ yan nɔ. Ɔ, ni su bɛ Azi, n'anw ye da ninnu tugu ka finɛtiri tugu ka se k'an yɛrɛ ye su kɔnɔ, o su in bolila ka bɔ Azi ka na wa? Ayi, Ala ko yeelen ni su ye dibi, u bɛ kɛ ka ɲɔgɔn datugu de. Ni yeelen nana, dibi, dibi bɛ tunu an na. N'o tɛ, a tɛ k'a fɔ a bɛ taa dɛ, a bɛ yan. Ni dibi in de ye su ye, n'a sɔrɔ a bɛ taa de, a n'an ye datugu, an b'a bolo to, a bolitɔ ye ka na dɛ. Maa b'a natɔ ye, o kɔrɔ de k'a tun bɛ yan dɛ. Yeelen in de kun ye a tunu an na. Ala ka an bɛ su kolo ka bɔ awa tile la. Fa iza hum muzlimun. An bɛ tile kolo ka bɔ su la, i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ dibi la dɛ. Washamsu. Tilekisɛ. Tajri li mustaqarrin laha. A bɛ boli sabati yɔrɔ ye a ye dɛ. Tile ye, a bɛ boli sira dɔ de kan. K'a fɔ tile jɔlen don, gale géographie kalannaw ko y'o de fɔ. Diɲɛ ko koɲɛɲininaw, olu ko ko tile bɛ jɔ de, ko dugukolo de bɛ munumunu. Nka o tora k'a jateminɛ, u nana fɔ ko laban na, a k'a bɛ boli kojugu de. O tile jɔlen tɛ dɛ, a bɛ boli kojugu de. Wara o tile bɛ boli ko dugukolo yɛrɛ bɛ boli, géographie kalannaw u b'o de fɔ. N'o tɛ, Ala ye tile ka bolili fɔ, o ka ca san 1000 ɲɛ. Olu de kun ko ko a tɛ boli, ko tile jɔlen don. Wa u nana sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini ko ɲuman, o y'a dɔn k'a fɔ a jɔlen tɛ, a bɛ boli de dɛ. Wa Ala ta de ye tiɲɛ. Ala diɲɛ kalannaw ni diɲɛ ko ɲɛɲininaw, n'u ye fɛn fɔ ma min b'an ka kuranɛ nkalontigiya, an b'u nkalontigiya o la dɛ. N'i ye fɛn fɔ min bɛ kuranɛ tiɲɛtigiya, ɔ, an n'u bɛ bɛn o la. Ala ko tile bɛ boli sabati yɔrɔ ye a ye dɛ, sira de b'a bolo, a bɛ boli o de kɔnɔ. Ciden ko don o don tile bɛ taa ka taa sujudi bi Ala ye. Ala b'a fɔ k'a ka bɔ a bɔ yɔrɔ kɔrɔ la. O ye don o don ye. Tile ka munumunu salo, a ka sujudi kɛ, a bɛ taa a ka bɔli laban, a ka benni laban ye yɔrɔ min ye, Ala de b'o dɔn, an t'o dɔn. A bɛ sujudi bi Ala ye waati min na, anw t'o dɔn, Ala de b'o dɔn. N'i ka da la kɔni k'a fɔ a bɛ tunu kɔni, a bɛ bin bin cogo min, i b'a miiri cogo min na, o de tɛ, nka a bɛ bin kɔni. A bɛ mununu fɛn dɔ de kɔnɔna na. Bɔn, mununu salo bɛ taa dan yɔrɔ min na dɛ, n'o ye a ka dan yɔrɔ ye, n'a bɛ se ka bɔli commencer kura ye, o de y'a ka bin yɔrɔ ye. N'a sera yen, a bɛ sujudu bi Ala ye, a bɛ sɔrɔ ka bɔ kura ye. ذلك تقدير العزيز العليم. O ye se masa ka jateminɛ fɛn de min ye, dɔnni masa ye. والقمر Kalo yɛrɛ, قدرناه an y'a منازل jateminɛ awa siraw de la dɛ. حتى عاد كالعرجون Wa القديم. Laban na, i n'a fɔ tamaro tɔnsɔn kɔrɔ, tamaro den bɛ kari ka bɔ tɔnsɔn jala min na, n'a jara, a bɛ ja fo a bɛ kuru ta. Wala kalo fana, Ala ko ale ye dɔn siraw de di kalo ma. 28 bɛ kalo bolo, 28 bɛ tile bolo. Bon, tile ka 28, ale b'o ban san mun bɛ dɛ, sabu a bɛ tile 11 kɛ kelen na, a bɛ yɛlɛma kelen na, a bɛ tile 11 kɛ o fana na, bɔyɔrɔ kelen, binyɔrɔ kelen. N'o dafara, a bɛ yɛlɛma dɔ wɛrɛ la. Ni san bɛ dafa, a bɛ tila a bɛɛ la. Ɔ, kalo dun, ale b'a ta ban kalo kalo de. N'ale bɔra min na bi, sini a bɛ bɔ dɔ wɛrɛ la, sinikɛnɛ a bɛ bɔ dɔ wɛrɛ la. Bon, bɔyɔrɔ dɔ bɛ yen, n'a bɛ bɔ yen nɔ, a bɛɛ bɛ ye o la, o ye a su 14 su ye. Ɔ, bɔyɔrɔ dɔ bɛ yen, n'a bɛ bɔ o la, a bɛɛ tɛ ye, a fan dɔ de bɛ ye. A bɛ laban ka misɛnya ka misɛnya f'a bɛ kɛ komi tamaro tɔnsɔn kɔrɔ, tamaro den bɛ bɔ kalani min na, n'o jala, o mana ja, o bɛ kɛrɛ cogo min na. Kalo a bɛ misɛnya f'a bɛ taa kɛ ten. A bɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen, n'a bɔra yen nɔ, a kɛrɛ fitinin de bɛ ye, a misɛnmanin. Bɔ yɔrɔ 28 kɔnɔna, a bɛ bɔ o bɛɛ la, mɛ 29 dɔ, a tɛ ye o la dɛ. Aa, ka bɔ yɔrɔ t'a bolo la. لا الشمس Ala ko tile ma kɛ ينبغي k'a man kan لها a ye أن تدرك القمر. A ka ku kalo la dɛ, i n'a fɔ dɔw b'a fɔ cogo min na ko tile ni kalo ye ɲɔgɔn minɛ. O tɛ ɲɔgɔn minɛ dɛ. Ala ko tile tɛ ku kalo la. ولا الليل. Su yɛrɛ ma kɛ سابق النهار. Tile kɔnba ye k'a fɔ su fila bɛ da ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ tile ma na. Ayi, tile bɛ taa, su bɛ na, su bɛ taa, tile bɛ na. وكل في فلك يسبحون. Ala ko bɛɛ bɛ nɔ u dama sira de la dɛ. A bɛɛ bɛ nɔ a dama sira dɛ. Tile n'a ka sira, kalo n'a ka sira, dolow n'u ka sira. Ala ka bolifɛnw, olu tɛ ɲɔgɔn gosi dɛ. Adamadenw de ka bolifɛnw bɛ ɲɔgɔn gosi, sabu olu b'a caman de dilan k'u bila sira kelen kan. Ala ta ye, a kelen kelen bɛɛ b'a dama sira de la. Tile n'a dama sira, kalo n'a dama sira, dolo n'a caya, a bɛɛ b'a dama sira de la. Dɔ tɛ boli dɔ ka sira kan, u tɛ to ɲɔgɔn na dɛ. N'o tɛ, n'olu tora ɲɔgɔn na dɔrɔn, o ye diɲɛ wuli dɛ. Tile ni kabakolo, tile ni kalo, olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ, a diɲɛ bɛ wuli. U tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ, bɛɛ bɛ boli o dama sira de la. Ala b'u ka nɔɔrɔ minɛ u na waati ni waati ka u ka jɔnya jira. O fana ye Ala ka danfɛn dɔ de. Maaw tɛ dɛ, Alaw tɛ, Ala ka danfɛnw don. Bon, Ala y'a fɔ ko laradon mana se, ko tile ka baara bɛ jɔ, kalo ka baara bɛ jɔ, o nɔɔrɔ bɛ minɛ u na k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bila jahanama kɔnɔ, k'o kɛ k'adamadenw jɛ. Tile ni kalo, u bɛ kɛ, u bɛ bila, u bɛ fara adamadenw jɛni dɔgɔ de kan. Ɔ, nin yeelenba in, k'a fɔ o bɛ na minɛ tile la, i kana siga la. Kabini diɲɛ na ye, Ala bɛ to k'a minɛ na bɛɛ ka bɔ a kalama. A b'a to tile la, don dɔ la, yeelen mana minɛ na, tile bɛ se ka bilenya, a bɛ se ka don dibi la, yeelen fosi t'a la. Kalo su 14 so, wala 15 so, wala 16 so, i b'a ye mun tan bɛ se ka kɛ ka se ka yeelen minɛ na, fo kalo yɔrɔ bɛ tunun na yɛrɛ, a bɛ fin komi safunɛ. Bon, Ala b'o kɛ ka kabako de ye k'a jira adamadenw na k'a fɔ laharadon na, awa, ninnu bɛɛ Ala ka jɔn de ye. Laharadon na, a b'olu ka yeelen minɛ u na k'o bila tasuma na. Tile ta, o kɛra ciden ɲɛna siɲɛ kelen. Ɔ, ciden kɔni ko n'a y'a ye dɔrɔn, a ye teliya ka taa sali. Ni tile yeelen minɛna na, kalo nɔɔrɔ minɛna na, a bɛ teliya de ka taa sira. A kɛkun de ye kabako don, kabini Ala ka kabako la, k'aw lasiran, k'aw hakili jigin lahara ko la. Nka an fɛ farafinna, n'a kɛra, u bɛ mun kɛ? U bɛ nɛgɛ kolonw de ta, kɔlɔnkalaw, k'o kɛ ka kɔlɔn gansan gosi i soso nɛgɛ kan de bɔ, kɔlɔnkalan, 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 ko awa, jakuma ye kalo minɛ. Ɛ, jakuma bɛ se ka kalo minɛ cogo di? Kalo bɛ sanfɛ, jakuma bɛ duguma, ko jakuma ye kalo minɛ. U bɛ nɛgɛ gosi, ka nɛgɛ gosi, ka mankan caya, ko ni mankan cayara, a b'a bila. Kɔnɔbaliya ka jugu dɛ. Wa ni laada jugu in tun bɛ kafiri de bolo, mun tɛ Ala ko kalama, o tɛ silamɛya kalama. Wa silamɛya, an donna silamɛya na, hali bi o laada jugu in de b'an bolo. Ciden ko an ka sali, caman bɛ yen, o tɛ sɔn sali ma, u bɛ nɛgɛgosi in de kɛ. Ɛ, Ala y'a ka kabako jira o la walasa aw ka siran. Ɛ, aw taara farinya Ala la ka taa fɔli fɛnw kɛ, ka dɔnkiliw da, ka nɛgɛ gosi. N'a min kɛra, kin kɔnɔna bɛɛ bɛ nɛgɛ gosi kan dɛmɛ. An ka nin silamɛya ye silamɛya modèle jumɛn ye? Silamɛya tɛna fosi t'a la. A tɛ f'i ye ko nin man ɲi, a tɛ f'i ye ko nin ka ɲi. Kalabaw ɲɛ bɔsilen b'a la koyi. Ne ye silamɛya modèle jumɛn ye? Kafiriw ka sɔn o bɛ ta ka don silamɛya na, foyi tɛ fɔ a la. E silamɛma, i tubibali tun bɛ mun kɛ, i tubilen b'o o ko kelen de kɛ. Ciden ko an ka sali de, a bɛ taa sali de fo a ka jɛya. Hali n'an salila ka mɛn, n'anw sɛgɛnna sali la, n'a ma jɛya, a bɛ segin ka dugawu de kɛ k'Ala kofɔ kɛ. A tɛ jɛnsɛn dɛ, fo a ka jɛya de. A bɛ sigi kuranɛ kalan, Ala kofɔ, fo a ka taa jɛya. O de y'a sunna ye. Nka nɛgɛgosi t'a la dɛ, kɔlɔnkalan kɛ ka kɔlɔn susu, o t'a la dɛ, o ye tulonkɛ de. Ala n'a ka ciden ka seri tulon ma, o ye tulonkɛ de dɛ. Ka tulon kɛ Ala k'a ye kɔni. Dɔw b'a fɔ k'a fɔ kalo ni tile a bilali tasuma la, k'a bɛ kɛ ka minnu tun bɛ ka kalo bato. Ani minnu bɛ ka tile bato, k'olu ɲangata ni a ye. Ɔ, bɛɛ ye kelen ye. O ni tile ni kalo bila tasuma na, mun bɛ tile bato, o tɛna dɔn k'a fɔ ma tɛ. Mun bɛ kalo bato, o tɛna dɔn ko ma tɛ. Ɛ, fara ninnu fana bɛ bila tasuma na. Farabatulaw, o tɛna dɔn k'a fɔ fara tɛ maa ye. A maa ɲuman batulaw, mun bɛ ka maa jugu bato ko maa ɲuman, jaa maa ɲuman tɛ, lahara don na, o maa jugu ninnu ni awa ko maa jugu ninnu, mun bɛ tasuma na. A kɔrɔ de k'i jigi kari ka taa fɛ. I tun bɛ tile min nɔfɛ k'i b'o bato, o ye i n'o yɛrɛ filɛ tasuma na. I tun bɛ kalo min nɔfɛ k'i b'o bato, i n'o yɛrɛ filɛ tasuma na. I tun bɛ fara min bato, i n'o filɛ tasuma na. I b'a fɔ k'o de bɛ deli k'i ye. Jiri min n'i tun b'a bato ko o ye Ala ka danfɛn ɲuman ye, awa, i n'a filɛ tasuma na. Maa jugu min ne tun bɛ ka bato, a k'o bɛ deli k'i ye, jaa maa ɲuman tɛ, i n'a filɛ tasuma na. K'e jigi kari ka taa fɛ, a kɔrɔ ye o de. وآية لهم Ala ka kabako bɛ u ye dɛ. أنا حملنا ذريتهم An ye u bɔnsɔnw ta في الفلك kurun المشحون kɔnɔ, kurun min falen don dɛ. Adamadenw, u bɔnsɔn donna Nuhu ka kurun in kɔnɔ, kurunba kelen. Ala ye Nuhu bila k'o dilan. O nu o kurun min dilanla, Nuhu n'a denw de donn'o na. O la, hadamaden fɛn fɛn bɛ dugukolo kan, a bɛɛ bɔra Nuhu bɔnsɔn ninnu de la dɛ. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون An ye dilanli kɛ u ye, an ye danni kɛ u ye o ɲɔgɔnna na, u bɛ yɛlɛ min kan dɛ. Kurun ye, ɔ, kurun fɔlɔ min dilanna dɛ, o de plan bɛ mɔgɔ bolo hali bi. N'u b'a dilan, n'u b'a fɛ ka yɛlɛ ji kan ka taa ji kɔfɛ, u bɛ kurun de dilan dɛ. وإن نشأ Ala kɔni n'a diyara n ye, نغرقهم an b'u tunu ji kɔnɔ dɛ. فلا صريخ لهم Awa, kulo, awa, tulomagɛnba tɛ sɔrɔ u ye dɛ. ولا هم ينقذون. O tɛ kisi fana. N'Ala ko kurun ka jigin, bato falen, n'Ala k'a ka jigin, a bɛ jigin, tulomagɛnba tɛ sɔrɔ a la dɛ. U b'a ɲini ka dɛsɛ. Ɛ, i ma avion min yɛrɛ ye sanfɛ fɛn ye, i y'a dɔn o tɛ ji kɔnɔ fɛn ye, o ye sanfɛ fɛn ye. Ha, waati tɛmɛnen a don tununna koyi. U y'a tulomagɛn ka dɛsɛ, maa ma fan dɔ yɛrɛ. A yɛlɛnna sanfɛ de wa, a jiginna de wa, maa ma dɔn. Ha, maa 100 yirika b'a kɔnɔ k'a ɲini ka dɛsɛ. Wa Ala ko n'a y'ale ja, batonba ninnu a b'u lataa, u bɛ jigin ka taa ji in kɔrɔ. A tulomagɛnba tɛ sɔrɔ a la dɛ. U b'a ɲini ka dɛsɛ, u tɛ sɔrɔ dɛ. إلا رحمة منا Fɔ hinɛ kosɔn ka b'an yɔrɔ ومتاعا ani damutɔ إلى ka حين. taa waati ma, an bɛ u to, u bɛ tɛmɛ bato, u bɛ tɔni ba yirika ta ni ka fɔfɔji ka n'a ye ka taa jigin jamanaw na, ka taa jigin kɔntinanw kan dɛ. U bɛ bato dɔw ye, u bɛ kalo kelen kɛ ka dɔnni don a kɔnɔ, u bɛ kalo kelen kɛ k'a ka dɔnni jigin dɛ, a tɛ ban. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم Ni fɔba kan u ma, a ye siran aw ɲɛkɔrɔla la, min b'aw ɲɛkɔrɔla la وما ani min خلفكم b'aw kɔfɛ, لعلكم o dɔ ترحمون. la aw na hinɛ. وما تأتيهم من آية Ni fɛn fɛn tin'o ma kabini kabako la من آيات ربهم ka bɔ mari ka kabako la, إلا كانوا عنها u ka kɛ معرضين. kangaba ye ka bɔ a ma dɛ. Waaju fɛn fɛn mana f'u ye, aya fɛn fɛn mana f'u ye, u tɛ u t'a kɛ u mako ye, u b'u kanga ka bɔ a ma dɛ. وإذا قيل لهم Ni fɔba k'u ma, أنفقوا مما رزقكم a ye الله fɛn depasi Ala y'aw garijɛgɛ min na, قال الذين mɔgɔ كفروا b'a fɔ mun kafirara, للذين mɔgɔ ye آمنوا mun limaniyara, أنطعم من لو يشاء yala an ka maa ladumuni الله wa? N'a kun ye Ala yɛrɛ ja, Ala kun أطعمه Ala kun b'a ladumuni. N'i k'o ma k'a fɔ dɛsɛbaatɔ a ye hinɛ u na, a k'u ladumuni, misikina a y'u k'u ladumuni, u b'a fɔ an tɛ ko n'a kun diyara Ala yɛrɛ k'Ala kun b'u ladumuni, k'an t'an ta d'u ma. إن أنتم إلا في ضلال U b'a fɔ مبين. aw tɛ foyi la f'a bɛ fili de la, fili min n'a bangenen don dɛ. ويقولون متى هذا U الوعد b'a fɔ ko nin layidu bɛ kɛ kuma jumɛn? Nin lahara ko in a mɛnna ka fɔ dɛ, a bɛ kɛ kuma jumɛn? إن كنتم صادقين. N'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye. ما ينظرون Ala k'o tɛ foyi ma kɔnɔ إلا صيحة ko واحدة sɔngɔkan kelen. تأخذهم O sɔngɔkan in b'u minɛ dɛ وهم k'a sɔrɔ يخصمون. u bɛ kɛlɛ la dɛ, u bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɛna lahara dɔw la. Diɲɛ wuli a bɛna kɛ, a bɛ kɛ don min na, a b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ sari fɛrɛ la, sugu la, u bɛ mankanci la. Cɛdenw ka b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ u ye fini tɛrɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛn a peri la. Ɔ bɛ fini ba ma ka siso ta k'a bɛna tigɛ dɔrɔn, buru fiyɛ kan bɛ bɔ, u bɛ sa ni ɲɔgɔn ye. I b'a sɔrɔ dɔ sigilen bɛ a ka bagan kɔrɔ, a bɛ k'a biri. Ni nɔnɔ jɔra ka ban, a bɛ sinbara bila ka sinbara gosi gosi k'a b'a minɛ tugun dɔrɔn, buru kan bɛ bɔ, o bɛ kɛ salen ye. I b'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ a y'a ka bassin n kɔnɔna ko k'a jɛ k'a fa ji la ka taa baganw gɛn k'u kana min. Bagan bolitɔ bɛ na yɛrɛw da ka turu ji la dɔrɔn, burukan bɛ fɔ bɔn, bɛɛ bɛ sa dɛ. Wa ala ko diɲɛ wuli ni cogo in dɔ dɛ, saya bɛ na cogo min na, diɲɛ fana bɛ bala ka wuli ten nɔ dɛ, ka mɔgɔ tɔ awa mankan in na dɛ. Wala yastati'una tawsiyatan. O tɛ se hali sarankali la. Wala ila ahlihim yarji'un. O tɛ segin ka taa u ka somɔgɔw ma dɛ, k'a fɔ n bɛ taa nin ko ɲɛnabɔ. Ayi, o tɛ sɔrɔ a la dɛ. Burukan mana fɔ k'i to, mankan mana bɔ k'i to yɔrɔ min na, i bɛ sa yen nɔ dɛ. Wa nufikha fi suri. Fiyɛli bɛ kɛ buru la. Fa idha hum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. I b'a sɔrɔ o bɛ bɔ kaburu kɔnɔ, bɛ fosi ka to mari ma. O ye buru fiyɛ kan filanan ye. Ni fɔlɔ fɔra, ni kan fɔlɔ kanɲɛ fɔlɔ kɛra, ɲɛnɛma fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ sa dɛ. Ɔ ni filanan kɛra sa, o la fɛn minnu sara kabini diɲɛ sigira ani mun sara ni buru fiyɛ kan laban ye, kanɲɛ fɔlɔ ye, o bɛɛ de bɛ kunu ni ɲɔgɔn ye. Qalu ya waylana. N b'a fɔ an ka bɔnɛ. Man ba'athana min marqadina. Jɔn de y'an kunu ka bɔ an ka sunɔgɔra? Sabu kafiriw kun tɛ sunɔgɔra dɛ, o kun bɛ saya min na, u ka kaburu kɔnɔna tasuma dingɛ don. Musirikuw ka kaburu kɔnɔna tasuma dingɛ don. U ma lafiya sɔrɔ u ka kaburu sigi la. Nka n'u ye lahara ye, kaburu kɔnɔna fana bɛ kɛ komi sunɔgɔ de. N b'a fɔ jɔn de y'an kunu ka bɔ an ka sunɔgɔ la? Hada ma wa'ada ar-rahman. Bɛ f'u ye ko nin de filɛ fɛn ye, hinɛ masa ye min layidu ta dɛ. Wa sadaqa al-mursalun. Wa cidenw ye tiɲɛ fɔ dɛ, ko n'an sara bɛ kunu. Anw de kun ko nkalon don, wa cidenw ta kɛra tiɲɛ ye. In kɔnɔ ye. Kanat. Lahara ko ma kɛ foyi ye. Illa sayhatan wahidatan. Ko sɔmɔkan kelen. Fa idha hum jami'un ladayna muhdarun. I b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ farankaliba ye anw ala yɔrɔ la dɛ. Fal yawma. Bi don in na. La tuzlamu nafsun shay'an. Ni si tɛ tɔɲɛ fɛn ni si la dɛ. Wala tujzauna. A tɛ sara. Illa ma kuntum ta'malun. Ba kun bɛ min baara, fɛn kelen tɛ bɔ i ka ɲuman na, fɛn tɛ fara i ka juguman kan. I ye min kɛ, i bɛ sara n'o de ye dɛ. Inna ashabal jannati al-yawma. Alijana dunkew bi don in na. Fi shughulin fakihun. U bɛ sugula la, u nɛmalen n'a ko sugula, sugula bɛ maa degun o ko tɛ dɛ, a kɔrɔ bɛ hɛrɛ façon caman de kɔnɔ, u nɛmalen. Hum wa azwajuhum. Olu n'u furumusow. Fi dhilalin. U bɛ dulonw na. Ala al-ara'ik. Falakaw kan. Muttaki'un. U nɔgɔmasalen. Lahum fiha fakihatun. Yiriden kɛnɛw de b'u ye alijana kɔnɔ. Wa lahum ma yad'un. Fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ye, u bɛ fɛn fɛn wele. Salamun. Kisi kuma. Qawlan. Kisi o de ye kuma ye. Min rabbir ka bɔ hinɛ masa rahim. yɔrɔ min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛn masa ye. Wamtazul yawma. A bɛ f'u ye a ye faranfasiya bi. Ayyuhal mujrimun. Ɔ jugumankɛlaw dɛ, lahara don na a bɛ fɔ jugumankɛlaw ye a ye faranfasiya. Fɛrɛkɛ ɲagami o ye diɲɛ de la, a bɛɛ bɛ fɛrɛkɛ ɲɔgɔn na, tiɲɛtigi ni nkalontigɛ. Nka lahara kɔni, awa faranfasiya de bɛ dɛ, darapo de gɛngɛnnen don lahara kɛnɛ na. Mun ka baara ye kelen ye, mun ka baara ye kelen ye, ne bɛ taa jɔ i ka jɔyɔrɔ la, i ka jɔyɔrɔ b'i ka kiiri jira i la. Alam ahad ilaykum ya bani ala ko Adam. Yala ne ma layidu kɛ kana aw ma wa, aw adamadenw? Alla ta'budu k'a fɔ shaytana. Kana sɛtani bato dɛ. Innahu lakum aduwwun mubin. O sɛtani ye jugu bangenen de y'aw ye. Wa an i'buduni. N y'a fɔ a ye fana k'a ye n bato. Hadha siratun nin ye mustaqim. Sira ye, sira min n'a tilalen don. Wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Tiɲɛ de la, sɛtani kɛra sababu ye ka maa façon caman fili aw la dɛ. Afalam takunu ta'qilun. Yala aw kun tɛ hakili de wa? Hadhihi jahannamu allati. Nin de filɛ jahanama ye, jahanama min kuntum n'a kun tu'adun. Bɛ layidu a la kabini diɲɛ na. اصلوها اليوم Wa a ye jɛni tasuma in na bi. بما كنتم Ni تكفرون. fɛn sabu ye a tun bɛ fisiriwaleya min kɛ. اليوم Bi don in na. نختم على أفواههم An bɛ nɔrɔli kɛ u daw kan. وتكلمنا U أيديهم tɛgɛw de b'an kuma ɲɔgɔnya. وتشهد U أرجلهم senw de bɛ seereya. بما كانوا يكسبون. Ni fɛn ye u tun bɛ min baara. ولو نشاء N'a kun diyara an ye. لطمسنا على أعينهم An kun bɛ tusali kɛ u ɲɔgɔn ma. فاستبقوا U الصراط bɛ ɲɔgɔn kɔn sira la. فأنى يبصرون. Cogo di n'u bɛ yeli kɛ. ولو نشاء N'a kun diyara an ye. لمسخناهم An kun b'u tuse. على مكانتهم U ka pilasi la dɛ. U tɔ u ka yɔrɔ la. Ka se k'u halaki. فما استطاعوا مضيا U tɛna se tɛmɛnen na. ولا U يرجعون. tɛ se ka segin fana. ومن نعمره Ala ko n'an ye mɔgɔ mɔgɔ si ka yan. ننكسه An b'o tigi nagasi. في الخلق Danni na dɛ. أفلا يعقلون. Yala o tɛ hakili wa? N'i y'a ye i bɛ denmisɛn na i ka bɔ i ka ja awa ni kɔrɔ nana dɔ bɛ bɔ i kun dama na dɛ i ka bonya fana dɔ bɛ b'o la fari bɛ pɔsɔn pɔsɔn. وما علمناه الشعر Ala ka ma ciden ladɔnniya dɔnkili la dɛ mun b'a fɔ k'a fɔ kuranɛ ye dɔnkili de Ala ka ma ciden ladɔnniya dɔnkili la dɛ. وما ينبغي له Dɔnkili man kan ciden ye fana. إن هو إلا ذكر Ciden tɛ dɔwɛrɛ ye. إن هو إلا ذكر Ciden tɛ dɔwɛrɛ ye. وقرآن مبين. Ko kuranɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye ko kɔfɔli dɔ ani kalanfɛn n'o bangenen dɛ. لينذر من كان حيا Kɔsɔn ka mɔgɔ kun kɔsi maa min mana kɛ ɲɛnama ye mɔgɔ min mana kɛ ɲɛnama ye silamɛ de ye maa ɲɛnama ye. ويحق القول على الكافرين. Alakili kuma na wajibiya kafiru kan dɛ. أولم يروا Yala olu ma dɔn wa? أنا خلقنا لهم K'a fɔ an ye danni kɛ o ye. مما عملت Olu fɛn أيدينا na an yɛrɛ bolo la ye min baara. أنعاما Baganw na. فهم لها Olu مالكون. ye maralibaa ye o bagan ninnu ye dɛ. وذللناها An ye لهم baganw kolo u ye. ومنها ركوبهم U ka yɛlɛnni b'a la. ومنها U يأكلون. ka yɛlɛntaw b'a la dɔw yɛrɛ b'a la u b'olu dun dɛ bagan bagan kunba ninnu ɲamɛw ni misi a bɛ yɛlɛ olu kan saga ni baw olu bɛ dun yɛlɛ tɛ kɛ olu kan dɛ. ولهم فيها منافع Nafa caman b'u ye bagan ninnu na. ومشارب Ani minfɛnw. أفلا يشكرون. Yala u tɛ barika da Ala ye wa? واتخذوا من دون الله آلهة Olu ye batofɛn wɛrɛ de minɛ Ala tana na. لعلهم ينصرون. A dɔ la u na dɛmɛ dɛ. لا يستطيعون نصرهم U tɛ se k'u dɛmɛ. وهم لهم جند مهدرون. Olu ye adarifɛnw ye u ye nafɛnw ye awa olu ye kɛlɛdenw ye u bɛɛ ye nafɛn ye tasuma kɔnɔ dɛ u bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. A ye ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon na yan nɔ wa a bɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ tasuma fana kɔnɔ. ولا يحزنك قولهم Kafiru ka kuma kan ni dusukun kamu kamu. إنا نعلم ما يسرون Anw bɛ fɛn dɔw bɛ min gundo. وما Anw bɛ يعلنون. min bange dɛ. أولم يرى الإنسان Nka hadamaden m'a ye wa? أنا خلقناه Ka fɔ an y'a dan. من نطفة O mani de la. فإذا هو خصيم مبين. B'a sɔrɔ ale kɛra kɛlɛɲɔgɔn ye min ka kɛlɛɲɔgɔnya bangenen dɔn. وضرب لنا مثلا A misali ko s'an ye. ونسي خلقه. A ɲinɛna a yɛrɛ dankun kɔ dɛ. N'o ye Asim Wayil ale de y'o ye dɛ. Ale de tamatɔ awa koloda la a ye jifa kolokɔrɔ dɔ ye a y'o ta ka na jɔ ciden kun na ka na o mugumugu bɔ ciden kan kɛ de kɔnɔ anw sara ka kɛ ni ɲɔgɔn ye k'an bɛ an bɛ kolo k'o tɛ kɛ dɛ. قال من يحيي العظام A ko ciden ma ko jɔn de bɛ kolo ɲɛnamaya وهي رميم. K'a sɔrɔ a kɔrɔkɔrɔlen dɔ a kɛra mugumugu ye o de k'a fɔ. يحييها الذي Masa b'a ɲɛnamaya أنشأها masa min y'a dan أول مرة siɲɛ fɔlɔ la dɛ. وهو بكل خلق عليم. Ale ye dɔnbaa ye ni danni bɛɛ lajɛlen ye. الذي Ale ye masa ye. جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. A ye jiri kɛnɛ a y'o de kɛ a ye tasuma kɛ jiri kɛnɛ na aw yɛrɛ ka tasuma bɔ jiri kɛnɛ kɛnɛ na o ye Ala ka kabako de ye dɛ jiri kɛnɛ kɛnɛ i b'a a kari k'o sɔɔri ɲɔgɔn na k'a fɔrɔtɛ k'i bolo teliya k'a teliya ale b'a bɛ sisi tasuma bɛ bɔ a la ɲɔkala a kɛnɛ kɛnɛ i b'a kari k'a don ɲɔgɔn na k'a tereke k'a tereke k'a tereke i b'o to la a bɛ sisi fo tasuma bɛ bɔ a la jɔn de tasuma kɛ o la Ala de y'o kɛ dɛ. فإذا أنتم منه توقدون. I b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ mɛnɛni kɛ ka bɔ o jiri kɛnɛ in na dɛ. أوليس الذي خلق السماوات والأرض Ala ko yala kabakolo tɛ wa ani dugukolo masa min ye kabakolo dan ka dugukolo dan o masa in ye sebaa ye على أن يخلق مثلهم a k'o ɲɔgɔn dan dɛ masa min ye kabakolo in dan nin kabakolo belebeleba in ka nin dugukolo belebeleba in dan o masa in bɛ se k'olu ɲɔgɔn dilan dɛ بلى n'aw cɛ وهو الخلاق العليم ale ye danbaa la dannibaaw la tiɲɛ tiɲɛtigi ye dɛ ale de dannikɛlaw ale ye dannikɛla ye min ni dɔnnibaa dɔ dɛ a bɛ se awa a ka baara la dɛ إنما أمره Ala ka koɲɛ إذا أراد شيئا n'a ye laɲini ka fɛn min kɛ أن يقول له o de y'a k'a fa ma كن ɛɛ a bɛ sin فيكون ka kɛ Ala ka baara bɛ kafo ni nɔnɔ cɛ n'a ko a ka kɛ kaban a bɛ kɛ n'a yɛrɛ dɛ a ban t'a la dɛ وسبحان الذي Ala ka saniya بيده ملكوت كل شيء mara bɛɛ lajɛlen bɛ min tigɛ وإليه ترجعون a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa ale Ala in de ma dɛ.